conseil ministre mun ni ale baro timela an ka jamana ɲɛma ka dagɔrɔlan fama ko palais de Kuluba arabado n'o bɛnna novembre tile 8 mars 2023 a tun bɛ maa mun ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la o tɛlen kɛ jamana ɲɛmaa la colonel Assimi Goïta. Conseil ministre ni bɛ k'a fɔ ko o ye hakilina dɔw ta a fɔ ma ko wa projet de texte dɔ olu tala ka tila ka bɔ yen nɔ ka se ka maa dɔw bɔ u nɔrɔ la ka maa wɛrɛw bila n'o fɔ ma ko nomination fɔ ka taa a laban wa kunnafoni dila n'o fɔ ma ko communication. No bɔla yen nɔ mun tɛlen kɛ chapitre des mesures individuelles la jamana wa conseil ministre la o ye wa nomination dɔw kɔni kɛ o hukumu kɔnɔna la mun tɛlen kɛ an ka wa sɔrɔ bosoba o ministre so n'o fɔ ma ministre de l'économie des finances directeur des finances du matériel du ministère des transports et des infrastructures o kɛla monsieur Aliou Alarba Traoré inspecteur des finances do. Mun tɛlen kɛ directeur des finances et du matériel du ministère de l'agriculture o kɛla monsieur Moulay Traoré inspecteur des finances do. Agent comptable central du trésor o kɛla monsieur Ibrahim Koulibaly inspecteur du trésor de do. Bamako novembre tile 8 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Danyo officier de l'ordre national ale bolona bɛ sɛbɛn o la.